Alhamdulillahi rabbil alamin am yala tanoka walin mandon ka sala ala kirabaka ni Muhammadu do ana so dinga sanu ana ka sahaba kerengrelew ani mamunun tuguru la ni bara ni mankali e fokase don labama ala kanina o bela jelen yola ko famba fon ful kan min damne kishiye a timancha hine ala banye barkay baden te vishir fla la jabo maliko ka amba fo ka walin mandon sanga an wati bela jelen au kanya madalila be juma kutuba jam kan kon nana amba wala donia ka fo ambi muntugula ambal make seku kulibali ala sona ay misri kurajo ka di Montugula kauma wele bla altlema we wele jabi ka bo fancha man fe ka Montugula segere amma wala donia ka fo bara unundona ni alqur'ana sanman kala ni shin chama ani dalail khairati ka dugo ka yan faso malibaye ka dugo ka jinya bela jelen ka amne alqur'ana kala dugo wala foka tase misri welema ninga tabla almaminga kutubala ninga juma joko flaselina alslama we mi soralola anga je anga imada ofe hayya ala salat wara segu annana misri delela ambalmo fe nuko anga dugo ke nolu dalane ankaramo dalane ami dugo ke ni misri kunandi ciu bilala amma segu anga ngela kana adelela ambalmo fe kerengere ma momiye akera asabu nyumaye ami duwore ko shi an kenaya aya dabo akalla harako mingama alako onno ya amma amin ya rab aboran nafulo minna alaka barka do ula amin ya rab mugomnu mina stali misri kono ko nyom mine juruba kelela farafarali o kana yi akokono u ko ke fakelenye u ko ke bakelenye u ko nyom mine Allahu jati de koso o ma adaboro kumingama o bi soro ala aya aunday duwo ke bismillahir rahmanir rahim سبح اسم ربي الأعلى الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعي فجعله غثاء نحوي سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونسرك لليسر فذكر إن نفعت ذكري سيذكر من يخشى ويتجنب حال الأشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد تفلح من تذكر وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا وللآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ko adamadenw alsa ay sira alanye ko aka do sutura finu la belebele ba o ya alanya sira ya de alanya sira ya de ba adamaden sutura cogo la lebu temin kofe men ala sira tila e mana sutura cogo ibe lebu ini ka fini nyumaw kitabti ko cogodi ay ako aw salamaw ko aka do ko fen la belebele ba salamaya ba wele kana fen o fema mbadenw ni dina ba wele kana o ma ala kelimba ndia kofe ko de beyin o de la salamaya yi maboli ke fenna waljugu fen be salamaya kono ka bi fa kana nike abe jate kata ibita ya shitoro ta ala soro abena uka bende che
n'a y'i diya i bɛ se k'a fɔ ko silamɛya ko bɛɛ nana ko ni aya kelen dɔrɔn nɔfɛ kuranɛ kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na a kana fara fara ko tɔ bɛɛ dulonnen don o de la seli jateminɛ dɔnnibagaw ye min fɔ an ye seliko la ko ala ko ko aqimu salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar ko a ye seli jɔ ala ye n badenw wallahi ala ye ala m'a fɔ a ye seli dɛ kuranɛ bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen sigatu sɔla ala ma nan'a ye o siga in kan mɛ mɔgɔ tɛ arabukan mɛn ka ala bɔ ala de ye arabukan dilan mɛ munna ala ma nan'a ye sigatu sɔlu ala tun bɛ se k'o fɔ o sɔlu ala tun bɛ se k'a fɔ ten mɛ ala m'a fɔ ten dɛ ala ko de ko aqimu a y'a jɔ ala ko de ko a ka seli jɔ ala m'a fɔ a ka seli a ye seli jɔ hali n'a sɔrɔ shurahu n'o ye sarikɛlaw ye olu y'a di seli kɛli ma mɛ o de don a jɔ an bɛna misiri kɔnɔ o de la dɔnnibaga dɔw ko ten ko seli min n'an bɛna kɛ misiri kɔnɔ k'o tɛ seli jɔli ye dɛ seli tɛ jɔ misiri kɔnɔ fil masajidi yu'addi as-salata walakin iqamatu as-salat yakunu fi kharij al-masjid ko seli farda dili o de bɛ kɛ misiri kɔnɔ nka an ka seli jɔ k'o bɛ kɛ i bɔlen kɔrɔ kɔ misiri kɔnɔ wallahi tiɲɛ don parce que ala ko seli de b'aw jogo ɲɛ ni seli de bɛ jogo ɲɛ jogo ye mun ye jogo ye adamaden ka comportement de ye i ka comportement juguman o bɛ fɔ ko jogo jugu b'i la i ka comportement ɲuman o de ye jogo ɲuman ye n'i bɔra yan kameleni bɛɛ y'a dɔn jɛnɛya fanga b'i la n'a sɔrɔ i selila ni seli minɛna sunkurunin mana fɔ i ma pisi n'a y'i wele i bɛ se k'a lamɛn mɛ n'a nana ni kuma ye min bɛ se k'i bila jɛnɛya la i b'a fɔ ko ne ye silamɛ de ye ne ye selila de ye o y'i kɛtɔ de ye ka seli jɔ e kameleni tɛ kɛ sunkurutigɛla ye sunkuruden selila tɛ kɛ kamelentigɛla ye commerçant selila tɛ kɛ trompeur ye faama selila tɛ kɛ tɔɲɔnikɛla ye karamɔgɔ selila tɛ kɛ janfaji namaratɔ dabalijugukɛla ye ni jogo ma ɲɛ selila bolo i ma seli dɛ i y'i ten turu ka wuli de alakira y'o fɔ dɛ law sallaytum hatta takunu kɛ hanaya wa samtum hatta takunu kal autari ma yanfa'ukum illa bil wara'i adamadenw a mana seli ka seli fo k'a kɔkuru hali i tɛ se ka wuli ka tilen bilen ɲa dɔn seli dan kɔni y'o ye ka tila ka sun fo k'i pasa ko k'i kɛ komi jurukisɛni min bɛ se ka don miseli wo la ka bɔ sun caya fɛ ko a tɛ foyi ɲɛ aw ye f'aw k'aw yɛrɛ kɔlɔsi ala ka danw na o de la a fɔra ko seli de bɛ fɔlɔ ka ɲininka adamaden na lahara parce que i ka jogo ɲumanya bɛɛ sirilen don o de la ala fɛ n'a yɛlɛ i ka seli ma dɔrɔn i tɛ contrôler tuguni ko parce que ko mɔgɔ min ka furakisɛ tata ma ɲɛ siga fosi t'a la bana min ko fɔra a ka bana b'a la ye a ma furakɛ dɔgɔtɔrɔw ye analyse kɛ ka fura min sɛbɛn i kun ko i ka taa o san k'o de b'i ka bana furakɛ n'i taara san n'i y'a ta n'o y'a ye k'a fɔ vraiment i ye fura ta o bɛ sɔrɔ ka contrôle kɛ tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana degré jigila walama n'a bɛ position min na mais ni e nana ka na analyse kɛ ordonnance dira e ma a yera ko e ye fura san nka i m'a ta ni hakili b'o dɔgɔtɔrɔ fɛ a t'i filɛ tuguni parce que a b'a dɔn k'i ka bana b'a nɔ na ye o de la ko seli bɛ fɔlɔ ka ɲininka mais seli valeur jalan tɛ ten kɔrɔ de b'a la n badenw seli bɛ jɔ kɛnɛma de e min ye muso filatigi ye i bɛ taa tile i musow de ni ɲɔgɔn cɛ o y'i ka seli jɔtɔla de ye k'i ka denmisɛnninw mara ka ɲɛ silamɛya tɔgɔ la i denw kana kɛ minnu tɛ diinɛ na mɔgɔw ye mais an ka silamɛya bi ko a t'a la dɛ silamɛya léger de b'an bolo a ka di bɛɛ ye ka na i sigi misiri kɔnɔ selilaw de bɛ ka ɲɔgɔn janfa juma selilaw de bɛ dabalijugukɛ la olu de bɛ ka hasidiya kɛ ɲɔgɔn na olu de bɛ ka ɲɔgɔn musow tigɛ olu de bɛ ka ɲɔgɔn denmusow jɛnɛya an bɛ taa min ko salatul istighfar ko ala kira ko kisi nɛma b'a ma ko jɔko fila bɛ yen ko n'i y'o seli ka ban jurumu o jurumu kɔfɛ k'a sa fɔlɔ ye fo k'ala b'i yafa n badenw an ka sabali i jija i k'i yɛrɛ kɔlɔsi an kana sɔn bamananya tile o danbe o ka kɛ danbe waati ye ka tɛmɛ silamɛya tile kan misiriw kɔni cayara tiɲɛ yɛrɛ la misiriw cayara wa wajibiw fana cayara an ka i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka danaya bɛɛ bɛ ka pɛridi ka taa hali silamɛw dalen tɛ ɲɔgɔn na n'an ye misiri o misiri jɔ n'a yera ko dɔrɔmɛ kelen kelenni ni fila fila bɛ na mɛ i b'a sɔrɔ kɛsu bɛ ɲini ka na bila misiri kɔnɔ wa n'o kɛsi nana fana i b'a sɔrɔ gogoro b'a la fana ye k'a da sɔgɔ faliw tɛna warimisɛn bɔ wuluw tɛna bɔ sagaw tɛna bɔ mɛ an selila dama de bɛ wari suɲɛ o de la gogoro donna a la mɛ est ce que ni silamɛw ye jogow paratike dɔ bɛ ɲɛbɔ dɔ bolola fɛn fɛ wa an ka bitigiw an b'u da sɔgɔ ka tila ka nɛgɛ banamina a la ka gogoroba don a la nka bɛɛ b'a dɔn sagaw tɛ suɲɛni kɛ wuluw t'a kɛ mɛ jɔn kama an yɛrɛw
mais ni misiri caman i ma se ka foyi ɲɛ o la baara b'an bolo lahara dɛ n ka dɔn n'an ma hakili sɔrɔ baara in bɛ gɛlɛya dɛ ala k'an ka limaniyaw san kɔnɔ ala k'an kɛ ala ka mɔgɔw ye o kuma ko ne ni aw k'an ka janto an kana segin bamananya ma an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na ala ye fɛn o fɛn di an ma bato ni fɛnw na a bɛɛ nana de ko mɔgɔya ka ɲɛ a fɔra i ma ko i ka jɛnɛya dabila mun kosɔn mɔgɔya ɲɛni kama don n tɛ i t'a la muso yɔrɔ dɔn muso t'a la fɛ sago denmuso mais i bɛna mun kɛ i bɛna se i ɲɔgɔnna dɔ de ka denmuso ma n'a bɔra a kalama ko e de y'ale danbe tiɲɛ komi danbe ko tɛ mɔgɔw ɲɛna koba ye bi i b'a sɔrɔ npogotigini bɛ taa kɛnɛmaden wolo ka na k'a wɔrɔ k'a da a yɛrɛ bamuso ma so kɔnɔ walahi musokɔrɔba de b'a laminɛ k'o den kelen minɛ ka nisɔndiya n'a ye ka tila k'a dɔn a sen kan tetegele nasɔngɔ bɔbali jɔnni ma a denmuso ka kɛnɛmaden a filɛ ka a tɔgɔ di mɔdenya kulon kɛ n'o de ye ta a ɲɛ ma ɲugun a ma fɔ a ka den faga dɛ a ma fɔ a ka tɔɔrɔ wɛrɛ s'a ma dɛ mais a yira i denmuso la k'a ma ɲuman kɛ ni mɔgɔ min ye ɲamɔgɔden tɔɔrɔ i bɛ kungo sɔrɔ yɛrɛ ɲamɔgɔden ka mun b'a la a ye mun kɛ a ye mun de kɛ kuma dɔw bɛ kitabu dɔw kɔnɔ taaziri de don ka mɔgɔw bagabaga ko ɲamɔgɔden yɛlɛma ko 7 k'a si tɛ kisi o tɛ tiɲɛ ye dɛ a kɛra de ka mɔgɔw bagabaga ni mɔgɔ mako bɛ kisi la yalasa i k'i kɔlɔsi jɛnɛya la mais fo i k'a dɔn ko n'i ye den kelen sɔrɔ kɛnɛma ko i y'o den ka ɲɛnamaya tiɲɛ a bolo hɔrɔnw cɛla o tɛ se ka kuma a jateminɛ npogotigi o npogotigi ye kɛnɛmaden sɔrɔ n'a nana o den in ma se ka taa mara a fa fɛ yen f'a bilala olu ka so n'o npogotigi kelen nana furu ka taa cɛ la ka tila ka kɛ danbetigi ye ko bonya b'a kan mɔgɔw bi k'a fɔ an ka sigida muso ɲɛnaman de ye nin walahi o denmuso taaman di o muso kelen fɛ o sigida la ka da mun kan mɔgɔw ka bonya b'ale kan ko mɔgɔ ɲɛnama ni denmuso nana bala ka na mɔgɔw bɛna foli kɛ a denmuso la a ka mɔgɔ sɛbɛya kama a mana kɛ cogo cogo den ɲininkali bɛ kɛ mɔgɔw fɛ o dun b'a kalama e ma deli ka furu ni i cɛ fɔlɔ de ye mais mun ye denmuso kɔgɔlen na i ka so k'a sɔrɔ min tɛ ni cɛ in den ye o kuma i ye bandiya de kɛ wa o ja kama muso tɛ fɛ den ka taa ale fɛ a makaritɔ den camanba de bɛ diɲɛ kɔnɔ tan badenw n'a fɔra an k'a to an yɛrɛ ye o to i bɛ taa suɲɛni na a fɔra i ka suɲɛni dabila ala ka bitigi ko don wa n ko i bɛna i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de jigi tigɛ kamalenin bɔra yan ka taa tigi tɔrɔgɔ de kɛ damanda la sɔɔni dama k'a faga ye mais a ye warini min sɔrɔ a nana de n fa bɛ n kɔ n ba bɛ n kɔ n bɛna bitigi dɔ dayɛlɛ ka n fa ni n ba balo mais a filɛ o bitigini e y'o cɛ to sunɔgɔ la ka taa o dakari ko parce que k'aw ye maniso ye kullu lahmin nabata bil haram fa naru awla bi ala kira ko farsogo n'o de dafara ka sogo sɔrɔ ni haramu ye ko foyi manga n'o farikolo masina ye ni jahanama tasuma tɛ mais i ye kamalen de jigi tigɛ a wulila ka na sɔrɔ bitigi dakari la warimisɛnnin bɛɛ bɔra ka taa minɛn ɲumanma bɛɛ tagara a bɛna mun kɛ ɲani min y'a sɔrɔ damanda la i filɛ ka hakili jigi o la a ɲɛji sira 2 de bɛ jigi fɔlɔ ne bɛna segin ka taa damanda de la ne ye warini min sɔrɔ ni ye ne jigi de tigɛ ta ne bɛna segin ka taa damanda de la ka taa ni ɲani in continuer tuguni o ɲɛji sira bɛ jigi ka kuma min fɔ ye ala t'i to yen wallahi ni bi jara i la ala t'i don bɛ ja i la dɛ n badenw silamɛya nana anw de kama ala y'an sara garanti an ye lahara e ka bɔ i ta i ka na sun na ala ye sun min ta ka d'an ma n'o ye bato sira dɔ ye a bɛ mun de ɲɛ ko kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'alakum tattaqun nye sun wajibe o kan ina fɔ nya wajibe mɔgɔ tɛmɛnenw kan mun kosɔn yalasa a ka siran ala ɲɛ silamɛya baara bɛɛ bɛ ka ala ɲɛsiranya de kolokolo mais o ala ɲɛsiranya in tɛ dɔ ye ka ala ka danw bonya o dan bonyatɔla de ye adamadenw lafiyatɔla y'i kɔrɔ mɔgɔw ma lafiya mɔgɔ bolo sigi la wallahi silamɛ ɲuman tɛ mɔgɔw tɔɔrɔ cogo dɔn silamɛ ɲuman bi jɛna ye de a ka to ale kan a k'a muɲu kira ta fɔra ne na o ɲɛna yawo cɛ min tun bɛ taa ɲaman bɔ kira ka da la siɲɛ joli a bɛ taa ɲaman bɔ kira de bɛ ɲaman cɛ ka taa fili mais don dɔw kɛra ɲaman ma ye min kɛ kira y'a ye ɲaman ma y'a ka soda la kira taara cɛ nɔfɛ a ko komi y'a ye ɲaman tɛ ka ye maa dɔ fɛn min bɛ yen a ko ma kɛnɛya de ko bana de bɛ n na wallahi kira ye dugawu de kɛ cɛ ye ko ala k'a ka bana nɔgɔya cɛ labana ka kira ɲininka ko o kumana ko ne de tɛ k'e tɔɔrɔ n ko ne bɛ ɲaman de bɔ e ka da la don o don k'i tɔɔrɔ kira ko mais ne bɛ bana e bɛ na ka na foli bila ne na ko an ka diinɛ bɛ nin de fɔ ka yafa ɲɔgɔn ma Allahu akbar madenw mais anw ta bɛ ten sigiɲɔgɔnya la ni kɛlɛ tɛmɛna i n'i sigiɲɔgɔn kelen cɛ i b'a fɔ k'o tɛ ban bilen a ye o ye i bɛ ɲɛgunu tigɛ walama e y'ale denmuso ɲini a ma sɔrɔ furu dun ye ala ka latigɛ de ye i b'o kɛ rankini banbali ye ko parce que k'a ye jan a den na sabali sa a ye silamɛya lajɛ wallahi cɛ tubira ka kɛ silamɛ ye o kɔfɛ imam Shafi'i
a bɔra ka so a bɛ taa juma na riwaya fila de bɛ fɛn in na dɔw ko k'a tiɲɛnna de a bintɔla ye cɛ ka kogo minɛ dɔw ko non ko sabara tun donna ɲamanataga de la denmisɛnnin dɔ ka ɲamanataga de la a y'o de ta k'o kɔngɔn cɛ ka kogo la a kogo bɔgɔ dɔ wɔrɔ la minnu ko k'a sɛmɛn'a la de ko bɔgɔ dɔ wɔrɔ la walama a ye sabara kɔngɔ a la nɔgɔ kɛra a la bɔgɔ wɔrɔ la imam Shafi ma se ka taa bilen o y'a sɔrɔ a ka juru dɔ bɛ yahudiya kɛ in na a farana ka don cɛ ka so a ko n nana i ma kabi cɛ y'a ye dɔrɔn cɛ hakili la k'a nana juru de kan a wulila ka jɔ imam Shafi ma wari sɔrɔ fɔlɔ de koyi a ko ne kan tɛ wari ma ne nana yafa de ɲini i fɛ a ko mun yafa a ko ne ma i dɛmɛ k'i ka kogo jɔ k'i ka kogo lanɔgɔ minnu ko k'a ye nɔgɔ bɔn a la a ye sabara kɔngɔ a la a ko n y'i ka kogo lanɔgɔ mɛ ma i dɛmɛ k'a jɔ minnu ko k'a sɛmɛn'a la de ni bɔgɔ wɔrɔ la k'a taara k'a ko n y'i ka bɔgɔ dɔ warawara ka bin ne m'i dɛmɛ k'i ka kogo jɔ n nana o yafa de ɲini cɛ ko a ma ko nin dɔrɔnna wa nin dɔrɔnna aw ka diinɛ bɛ yafa ɲini wa a ko ɔhɔ anw ka diinɛ tɛ tɔɲɔni fɛ a ko wallahi aw ka diinɛ ye tiɲɛ diinɛ ye ne bɛ don ala n badenw an ka sabali la tufassiru alqur'ana bi alsilatikum khaliyan min al'amal ko aw kana to ka kuranɛ kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye dɔnnibagaw n'aw nɛn jalan ye a y'a to pratique dɔ ka ye aw yɛrɛ la ka taa alimami kɛ yafabali ye sigida la alimamitɔ ka taa alimami kɛ futinɛtigi ye sigida la sigida mɔgɔ si tɛ se ka munumunu e kɛrɛfɛ ne m'a fɔ n tɛ jɛni nin ayi n'o kɛra jate ta e dɔnnibaga in na dɔnnibagaya tɛ gilekibadɔ ye dɔnnibagaya tɛ mɔbilibatigiya ye dɔnnibagaya tɛ sobajɔ ye dɔnnibagaya ye dusukuntigiya de ye a ma fɔ k'o ye haramu ye a kɔnɔ dɛ bi kuma ka gɛlɛn i ka gilekiba don i ka sira ala ɲɛ i ka mɔbiliba san i ka sira ala ɲɛ i ka so ɲɛnama jɔ i ka sira ala ɲɛ kuma ka gɛlɛn dɛ kuma ka gɛlɛn kuma bɛ mun kan dɔrɔn comportement jalan tɛ ala ko tɔgɔ la k'a sɔrɔ dusukun t'i la kuma bɛ yen de kana mɔgɔw tɔɔrɔ silamɛya mana tɔɔrɔ kama ne bɛ ala bolo ala ka ne n'aw dɛmɛ wasa bɛ ala bolo ala k'an n'aw wasa ɲɛtaga bɛ ala bolo ala k'an n'aw taa ɲɛ an ka hami dogoni n'a bangeni n'a yɔrɔ janta n'a yɔrɔ surunta n'a belebele n'a fitini min bɛ an na ani min bɛ na an na diɲɛ ta fara lahara ta kan ala de b'a bɛɛ dɔn min ala ta bɛɛ yarabi ala k'a bɛɛ dilan silama cɛman n'a musoman n'a denmisɛn n'a mɔgɔkɔrɔba dɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ dugukolo kɔ kan ala de b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn ni hɛrɛ bɛ min na ala k'o ka hɛrɛ jigi ni tɔɔrɔ bɛ min na yarabi ala k'o ka tɔɔrɔ wuli an ka taabaw ala ka hinɛ u la ala ka yafa kɛ u ma o y'an kɔn kiti min na ala ka o nɔgɔya an n'u bɛna taa jɛ min na yarabi ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'an fana ɲɛ yan'an ta don cɛ ala k'an n'an karamɔgɔw dɛmɛ ala k'an n'u wasa ala k'an n'u kɔrɔta ala k'an n'u tanga ala ka don an n'u ni juguw cɛ ala y'an dan kun min kama ala k'an bila o sira kan ala y'an dan kun min kama ala k'an bila o sira kan ala y'an dan kun min kama yarabi ala ka hinɛ an na ala k'an bila o sira kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ misiri in kɔnɔ i bɛ fɛ i ka ko ka ɲɛ cogo min ala k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan ci b'a jate la yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli kumu ila salati barakallahu fikum allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ maaba welelen dɔw la fo ka taa se misiri yɛrɛ jɔbaga ma Seku Kulubali min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ alhamdulillah an bi setigi ala fo ka ala barikada ka wale ɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na misiri dayɛlɛ ye nisɔndiya de ye
nusɔndiya min don danti ala komi ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ wa annal masajida lillahi fala tadu ma allahi ahada an bɛ yɔrɔ mun na nin tɛ mɔgɔ ka so ye nin tɛ mɔgɔ ka luwanse ye nin ye setigi ala ka so de wa foyi tɛ kɛ yan nɔ ni ala ko dama dama tɛ bon ala ko bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ala mɔgɔw de b'a kɛ o la an nisɔn ka di bi an fari fonnen don ka sababuya kɛ an fa n'an ka cɛkɔrɔba ale sela ka hakilina ɲuman min sɔrɔ ka se ka nin misiri in dayɛlɛ k'a di silamɛw ma n b'a dɔn a se bɛ maa caman ye nka ala m'a nɔgɔya u ye u ka se k'a kɛ k'a di silamɛw ma ala ye a nɔgɔya ale mun ye ka tila ka hakilina ɲuman di a ma n'a sela k'a jɔ k'a di silamɛw ma an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ni ŋaniya bi mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ n'o bɛ fɛ ka nin ɲɔgɔnna dayɛlɛ ala de b'a dɔn ala ka nɔgɔya ani ye ala ka nɔgɔya ani ye min yɛrɛ ye a hakilina ɲuman sɔrɔ k'a kɛ a ye si ni kɛnɛya ye k'a k'a bolo labanko ɲuman ye k'a k'a bolo baraji caman ye o bɛ ala de bolo yarabi ala ko nɔgɔya an ye ala kana a pɛridi a baara la ala kana a pɛridi a baara la an minnu fana nana fara a kan yarabi hakilina ɲuman min ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila diɲɛ bi o yɔrɔ de la bi an b'a ɲini ala fɛ ala ko nɔgɔya an ye ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn bɔra woromana ka na fɛn fɛn bɔra quartier wɛrɛw la ka na an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min misiridan ye nisɔndiyaba de anw bolo bi ka na an fa an balimakɛ ka na ale ka hɛrɛba in na o ye nisɔndiyaba de anw bolo bi an bɛ foli kɛ ale yɛrɛ la fɔlɔ n'o ye Seku Kulubali ye nin hɛrɛ in ala k'a sara n'a ye ala k'a sara n'a ye sini a filɛ ka baaraba min kɛ nin baaraba in a nisɔndiya tɛ se ka fɔ a dan na donc an bɛ foli di Muntugulakaw ma ka foli da ale yɛrɛ ma ka foli di dugutigilakaw ma an ka dugu den fɛn fɛn Woromana den fɛn fɛn bɔra côté o côté la ka na ka foli di u bɛɛ ma k'u bɛɛ ni balimaya u natɔ sɔrɔ ala kana na to k'u tatɔ sɔrɔ an bɛ kɛnɛ min ka bi n'o ye misiri dayɛlɛ kɛnɛ ye an nisɔndiyalen bɛ jama nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ baara nin daminɛ la ka na se an bɛ yɔrɔ min na ni heure la a kɛra kunkɔrɔta ni bonya ni kɔrɔta ye an b'o waleɲumandɔn foli kɛ bɛlɛsilama bɛɛ lajɛlen na ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye min ma jama nafatɔ sɔrɔ o kana taa o sigitɔ sɔrɔ dugawu don kɛ ka se silama bɛɛ lajɛlen ma sigida bɛɛ lajɛlen folen don cɛ fara muso kan ala ka bɛɛ lajɛlen sara ala ka a ɲɔgɔn caman yira na ala m'o ka alaya bonya kama cɛba kan kosɔn sɔlɔrɔ sɔli la bon min bɛ an bolo o de ye weleweleda ye misiri in ko la ka fɔ sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye misiri min ye misiri jɔ ale ta bɔra la a kan ka min kɛ a y'o kɛ baara tɔ bɛɛ lajɛlen anw de ka ko de sisan o la an ti saliya an ti ɲina su fɛ ani tile fɛ ka mɔgɔw wele ka na misiri labatoli ma o la ni ala sɔnna an ka cɛsiri bɛnnen don ma su ani tile wagati bɛɛ lajɛlen na ka fɔ sigida mɔgɔw ye misiri mɔgɔ min ye misiri jɔ a kan ka min kɛ a y'o kɛ nka baara de dira anw ma a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ni a ye alijinɛ tile ta k'a d'a ma fɔ ni min y'i ta fili dɛ ni min kɔni y'i ta fili i ka problème de y'i bolo ye n'o tɛ a y'a seko kɛ ka misiri jɔ k'a d'a ma a ye na sira kɔnɔ fi sabililayi ventilo fiɲɛdon bɛ ka fifa toli tɛ ko tile bɛ ka gosi a kɔrɔ la ni o chaleur ye o tɛ fɔ an kana seli lafiya la dɔrɔn ka taa n'an yɛrɛ bon alhamdulilayi sigida mɔgɔw an kan ka jateminɛ ka misiri matarafa kɛnɛ min kan an bɛ misiri dayɛlɛ kɛnɛ kan alihamdulilayi n bɛ n fa fo ne o ye Seku Kulubali ye a denmuso fɔlɔ de ye ne ye ala ye a nɔgɔya ye ka a latigɛ a ye bi diɲɛ kɔnɔ n'ala ye a latigɛ yɔrɔ min ye ko ale ka so bɛ jɔ ye a sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala b'a latigɛ ye alihamdulilayi ala ye yan dugukolo ala y'a sababu bɔ n fa la k'a se nɔgɔya ye a ye misiri jɔ ka di Muntugulakaw ma an b'a deli Masa Rahamani fɛ ala y'a nɔgɔya cɛkɔrɔba ye cogoya minɛ ka misiri jɔ ka di Muntugulakaw ma cɛkɔrɔba kɔni ale y'a ta kɛ mais baara tɔ a bɛ Muntugulakaw bolo
a diinɛ ta ni fanga ye u ka misiri ni bonya u ka baara kɛ misiri ni kɔnɔ misiri kɔni jɔna ka di u ka alabato u ka caya misiri ni kɔnɔ. Misiri dayɛlɛ a diyara n ye cogoya min na a nisɔndiya bonyana ma yarabi an bɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ mutugula ma Ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye mutugula ma a diyara n ye cogoya min na Ala k'a diya Ala ye. Ne bɛ n balimamuso bɛɛ lajɛlen fo ni misiri dayɛlɛ in kɛra hɛrɛ ye cogoya min na a ka di ne ye silamɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka na seli misiri na. Misiri kɔni Ala y'a jɔli latigɛ anw ma awa a latigɛla awa ni silamɛw ka latigɛli ye awa ka ɲini Ala fɛ fana an bɛ Ala dalen an bɛ yɔrɔ min na a baara la ka baara kɛ baara sabatini ye ayiwa bon misiri baara kɛla an b'a a daminɛna 2022 sanji 4 kan ka kɛ ɲinan ye Ala fana kɛ a labanna ka a baara banna ka bɛn bi ma misiri in kɔni a jɔla silamɛw de kama jɔ sababu bɔla ne la mais ne ta tɛ misiri ye Ala ta lo silamɛw ta lo an bɛ b'an ka arijinɛso ɲini a kɔnɔ o la ne ye ɲininka n bɛ se ka min sɔrɔ k'a fɔ i ye premier fɔlɔ o y'o ye musaka bon n kɔni bɛna dɔ fɔ awa parce que jate la so baara komi misiri baara a bɛɛ lajɛlen kelen de ye a jate bɛ se ka sɔrɔ ka ban n bɛ se ka min kɔni fɔ awa o ye 40 ye awa o ye ka dɔ fɔ a la ye n bɛ foli fana di muntigila dugutigilakaw ma ne k'a mɛn ko jɔnni kɔni ma ko a fɔ ko sababu ɲuman an ye dugukolo in sɔrɔ muntigilakaw de fɛ a yɛrɛ sɔrɔla sɔrɔ cogo min na Ala yɛrɛ barika la Ala ni mɛri ka bonya kosɔn an ye yɔrɔ nin sɔrɔ donc la jan'an kɛ fɛn kan ka muntigila dugutigilakaw fo ka muntigila dugutigiw yɛrɛ fo ka duguden bɛɛ fo silamɛ minnu fana bɛ yan ka fara alimamiw kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugutigilakaw fo k'o barika da n ma dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ n ma dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ mais ni mɔgɔ fana tun nana dɛmɛ n tɛ ban a la waati n'a yɔrɔ kow lo mais Ala y'a kɛ cɛ dɔ nana an sɔrɔ misiri baara kɛ a don dɔ ale kan ka kɛ konko fan fɛ ale nana seli misiri la vraiment misiri ko diyala ye ale kɔni 50 di an ma o la ale yɛrɛ tun sira tɛ ta ko n'a sera k'a bɛna misiri min kɔrɔ ko ni ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka na nka mɔgɔ bɛ ko dɔ ŋaniya n'Ala m'a latigɛ a tɛ kɛ o fana kɛla ten n'a bɔra o kɔ dɛmɛ wɛrɛ kɔni ma na fɔ ka na se bi ta ma kumakuncɛ kuma kɛ min ye n bɛ Ala dali misiri alimami min bɛ alimami ye min kɛra alimami ye a n'a a nɔfɛ mɔgɔw ani misiri mamuru o ka jija misiri la u kana jate ko ne ta ye misiri ye k'a fɔ kirisa ka misiri o yɛrɛ t'a la Ala ta lo olu ta lo ne bɛ ɲama kɔrɔ don min na ni n bɛ yan baara la n bɛ se ka seli u fɛ ne yɛrɛ fana tɛ yan u t'aw ka ko ye taabolo ko t'a la hali ni min b'i bolo da i kun ka seli o kana seli a kɔnɔ mais taabolo ko o ye bɔ misiri la o de bɛna ni silamɛya diinɛ ko ɲɛ tiɲɛ ye ka tila ka min ɲini o kɔfɛ an b'a la dalen an bɛ an faso min kɔnɔ n'o ye Mali ye jamana ni Ala k'a suma jamana ni Ala k'a suma mɔgɔ b'a suma Ala k'a suma mɔgɔ t'a suma Ala k'a suma Ala ka juguw nagasi ni ne bi dan sege bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Montugula an balimakɛ Seku Kulubali ka misiri dayɛlɛ kɛnɛ kan an b'a deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ misiri jɔli Ala k'a kɛ hɛrɛ ye sigida ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi aman